Futne maaw sitane maaw balaw maaw ala k'olu fiyɛ ka tɛmɛ an kɔrɔ ko sanfiɲɛ. Amina rabi. Fɛn b'o kunda jamana in kan ala k'a ci da i ko ngɔyɔden. Ami. O kumana ba jɛnɛ k'a fɔ a ye ko n'a y'a sɔrɔ an tun b'a dɔn k'a ye o cogo in na. An t'an munumunu yɔrɔ n'an bɔ yɔrɔ janya an kun bɛ se ka maa sugandi min bɛ i k'a dɔn an ka hɛrɛ mugu suuru an kan. Nka so fila masa de ye jɔn ni jurumutɔ dɔnbaa ye. Fɛn bɛɛ ɲɛgɛn b'a kɔ k'a fɔ bunadamaden. Walayi. Anw de ɲɛgɛn b'an kɔnɔ. Walayi. Maa tɛ maa dɔ f'a ka jɛ ko ma. N'o tɛ an dara caman na. Jɛnɛba i ka se ka kuma la o caman fana bɔra an jigi kɔrɔ dɛ. Kɛra jigi fɔngɔ ye. An fɔra an jigi ko caman fana dɛ. Walayi. Nka hali bi an ka masa tanu masaba min ko don so fila masa ko don Jabaru Wahido anw b'a tanu k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn sanga bɛɛ la kɛnɛ bɛɛ k'a ka kɛta bɛɛ fana na n'an ye Jabaru Wahido tanu kɛnɛ min kan arasulu bi tanu ye k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jidiya kan an masaw sara t'an bolo an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana foli ni tanu ni waleɲuman dɔn o ye wajibi an ma k'u barikada ka laban ka dugawu kɛ hali bi ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔ bɛɛ basi kura kana si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ko nɔgɔya u n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye lahara sɔnsumaw ye Yusu ka kanubaa jama fo ko dantuw la k'u ni ce u yɛrɛ ye ala kan'u nimisa o kumana faso kɔnɔ ani faso kɔ kan jabarani filɛbaa ni kumaso lamɛnbaa a bɛɛ de ye bara ekele kɔnɔ kisɛ ye k'u bisimila u bɛ bisimila kɛnɛ min kan o de ye kunnafoni ye anw fana ka kunnasiri bɔ olu la an b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la o kelen kelenw de bɛ sugandi ni ala ka jɛ o na k'u garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲɛmada ko ɲuman ala ka nɔgɔyaw ye ala se ko ɲuman ala ko nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a ma bɛn k'a cɛri suya kɔlɔtigi ni nɛgɛ sujurutigiw ka baara don olu fana ala ka nɔgɔyaw ye ka kanubaa jama k'u bisimila ala ka lamɛnni nɔgɔyaw fana ye ani lajɛli Tarawele marhaba kɔri baasi tɛ ba ni denmisɛnw sa nɔgɔ denbaya bɛ di mantɔrɔ si tɛ yen kɔni an bɛ ala tanu ahaba tabarikala dukɔnɔmaa bɛɛ bɛ di u bɛɛ b'i fo fo maa kelen o kelen b'i fo o kelen fana b'i fo e cɛ nin deliyara ɲɔgɔn fɛ dɛ ayi o kelen b'i fo o de don a kelen ko k'a b'i fo ala Sajo ani n ka seri Biju Awa i ka dɔn karisa muru ala k'an kunna diya Moro cɛ o cɛ ni da i muso kan o cɛ ko ti diya i ye muso ko kɛlɛ ba man di o tuma a ka to n'a taw ye n'o ye muso d'a ma ye ani tanti Awa Jara a ka to n'olu ye a k'i ɲɛ bɔ an da la chacun a son personne bɛɛ n'i ka maa don ala k'an kunna diya ala ka sababu ɲuman d'a ma Moro awɔ min ye bi kunnafoni caman b'an bolo kɔrɔ ni ala sɔnn'a ma an n'a kumaba la kelen kelen da ni ka da lamɛnbaajɛkulu tulo kan nɛgɛw kɛrɛfɛ a bɛ maa min bolo bi o ye awɔ i k'a dɔn i yɛrɛ wolowolofin ye ATT au féminin ATT awɔ musoman Awa Tapili Ture Jate ka taa se Danbɛlɛkɛ ma n'o ye Bubakari Danbɛlɛtɛ de kuma aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ninnu fɔ k'u waleɲuman dɔn min ye Makanisi Makanaki le fainéants voilà ça c'est très bien ça ça c'est très bien ça le malpoli n'i tɛ maaw bonya a bɛ sara i la kelen kelen le malpoli voilà Moro aw k'a dɔn n'o bɔra ye an bɛ taa difu la Nabaru den an yɛrɛ ka gɛrɛnamɔgɔ den i ka gɛrɛnamɔgɔ den ye mun ye i ni maa min bɛ gɛrɛnna o den ye mun ye a bɛ se ka k'i den ye sabu i ni a bɛ gɛrɛnna voilà an ye jongari kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ cɛ jaabi o y'a sɔrɔ James Brown ka sex machine ninnu ni Adpen ninnu ani fɛ Apollo wala ani an y'olu bɛɛ don ɲɔgɔn fɛ an y'olu dɔn ɲɔgɔn fɛ wa ɲɛ b'a la Fausto Papeti kun ka d'a ye dɛ awɔ o ka sulo duman ninnu ka di Fausto Papeti ka sulo duman ka di baro ye dɛ a bɛ sulo fɛ dɛ wa orchestre Aragona voilà o ka pa dɔ bɛ yen ni Nabaru o don ɲɛna i bɛ boli La Vana del Cuba La Porto del Parata Nabaru wayi ye don tɛ wele donna n'i taara Nabaru sigilen sɔrɔ a ka pliant kɔnɔ i b'a fɔ ko koma tɛmɛ k'a sɔrɔ ko kɛra ka tɛmɛ o y'a sɔrɔ a bɛ ouvati je vais tout droit voilà bout pointi bonjour le soleil a b'o don ala ni sabara ni damuso ninnu an b'an ko filefiye sabu i tɛ filefiye ni damamuso o sabarani ni mɔgɔ ye wele i tɛ se ka girin k'i munumunu dɛ i b'i munumunu talon de kan i b'i tourner a talon de kan ka sɔrɔ k'i
ala ka kuna ja wasri ire chat gele no ali nyonga fori ka gele kamale ya kungari folo adi santa te gele de kamale ya fana na deguno wallahi ana degu furado folo nonga jin hal ni akumere guru ku jera doni am ba bla ka doreta mais si so ta faralen sa ngo danga de be ka wuli mawko wambe mi finyina a benen do jinin kelen pe de la jina tigela li ya fini o fini fara ka do maw na foko fabila akolo si de wallahi fara fini fara le doni benen do jinin doron de la bo maw nyebe temo de la ne yo do re fara wa ka leje fara ka do nga fleke abana muru ma awakado nyera la awa kuyate keita rubne awakado amba foka walimano kefa jamadu gu kefa ka fana fo sanga andi wati upma muru namu kumfolo nya dima me yani nga dima ame café Niger voilà amo min folo fleuve Niger dans l'air abana wa gafure de ya préparation ke abana voilà e ma yali bi décor ni ani don to décor te kele mais check a décor ni muso ka décor te ka kele o chila merci Gafou ya na ka décor du kubay mais commissionner l'eau des era locaux là wallahi commissionner l'eau iba chef do Madou comptable Madou Ndaw akadjo iba do iya traoré ukena commission au dessert abana mais commission café ça marche merci donc mana isu indicateur de renouveau amba l'état anya l'état sa ikado ka fo bla kungeti magwanye danye kele ba mbulo ya no ko diko ko ikado ka fo kai benga nkurake ani ikado minye fanga marabaw ni nyonche daki ale fasirike bi koko minye ikado ka fo ko minye ikado diko ka boli wati dola ka ikado fieu cha monfo ka nyeshi fanga franje fanga ma doko kun temene na ko mangudu chara imam Mahmoud diko ay wako ikado ko aye siga kuma ko ando o temena ani ikado gouvernement ma ulu ni nyonche ani ikado ulu masiri tabaw ka je kulu fana ni nyonche ko ignafo ko mami mbi feka benga ngurado ani ulu che ko oya soro shucha shudama do kera ulu ko ngere ka do sigi ka kuma ula uye kuma fo batru ni nyonche kabi badala bugu marsigalo klebi saba nata ba flani mugani ngele saina fe minye CNT president o manyema no ye ikado colonel Maliki Jawye ale kanka ikado manyema ya do oke mimbi ke nyana je sienfe no ikado imam no ye ikado anga silametomba anyema koroye imam Mahmoud diko ale ka kodo sienfe ay wakoni makofole akanga ta ikado ko be akanga ta ko fe kuma do fo okene kai akanga ta oko nyama yata ay wa fana temenenko minyi ikado avrikalo kle foloye ba flani mugani kele saina dramana ali kone dakka fola ko premier ministre no ye fanga franje fanga nyema ye afanga blo nyema ye ale fana kanga ta kurumbo karli ke o kurumbo karli o be ke yoro jumena o yi ka do centre do ye no ye kumbe ke yoro do ye ni o daile la imam diko refe o kuma na fanga blo nyema kanga to kurumbo kari o kuma na kambe se ga munde fo ko agwiro indabora ka do ka ben ko kologiria ka bado ben ani kilenya o ko tabulu la ay wa fe mi ka do ko betemene ko ay wallahi du fana tara gouvernement ye ka fogo furanje fanga ko una de do nyonya ke ganye shuma ukasi ga kuma ukonna la akoshu chama ngera ni nabadala bugude aywa ko kuma na ko bengera ko la aywa ko fe mi mamunu tumba nyena ka foko kosa dani na ko Mahmoud diko akabwoli ka fanga ko fiefo o kuma na ko ye ikado ani fanga chechene aywa ko ulu ma famu aywa ko ama ikado ayeni fiefo tagata fanga juguyala aywa kana aklala ka ikado fereke tugo mina anu bise ga nyon kanfo o kuma na bise ga be ikado kele na tugo mina aywa ko mi ikado ni ngo ye ko adola ko imam diko ko dramana lu koneka fola ka be na fo anyina jama o ka hikado haju anu luka mirina ta uko kuma ko minye ikado jama mini o cha mambora wati dola ata kafanga koro kata ojugu yala aywa ko uka buire bo filila ko digo ko abaka wulika jow abake ayira kungele nye yira kungele tola ani diko doronde kama dramana lu kone aleka foeni daki ni aka no blasebenya onya bo indicateur de renouveau kono danya kele do anemo uka bidon boli yusu moro bora independent fana mana koni ala sonama ikado kalot le bisaba minye Mamudo digoye isa kaujim gapma o dabla raisa kaujim ve alna le dabla aya datrege asiri wala sa awekado ayo mivo toba fo kaseka boada la alebse ka foli blanga toba fo abana awo l'éclairé le très sage voilà le très éclairé voilà ça l'éclairé le respectueux voilà le respectueux maman respectueux et respecté voilà
Mahmoud Dugo i ka dɔn hali ni Isa Kawuje min y'a bila a fɔli ka di da la anw mi continuer na ale bi a bɛ fɔ Moro mais a kana na taa n'a ye droit d'auteur la dɛ Isa Kawuje a ta don wa ale mana sɔrɔ tubabu k'a bɛ yan ale bɛ ka minnu ka kan fɔ olu b'ale condamner yan a k'a fɔ filakan na kɛ wala bɛ jɔkɔrɔmɛ kan n'o tɛ n'a y'a fɔ tubabu kan na o fana b'a condamner Faransi b'a nɔ minɛ a yɛrɛ kan t'olu bolo dɛ n denw don kan dɔ kan ka so a ye jɔkɔrɔmɛ o n denw don n k'u bɛ filakan fɔ Moro Naba ko k'ale t'u cɛ jan ni cɛsuru i y'a fɔ u bɛɛ kurulen ŋunumatɔ de tun bɛ s'a ma u dun bɛ filakan dɔ fɔ u bɛ filakan de fɔ wayi mais u bɛ bamanankan fana fɔ n'o tɛ comment dirais-je min bɛ yen sisan l'imperturbable le patriote l'imperturbable patriote c'est tubabu kan ka di koyi ja n'i tɛ se i t'a kɔrɔ dɔn l'imperturbable patriote o de bɛ yen sisan an ka taa an ka taa yamla an ka taa min ye a ka dɔn nin min kɛra kunun a kɛra jɔnni fɛ kamalen dɔ bɛ yen a ka dɔn ni a ye Usas Leclerc Mahmoud Diko min ye le très très respecté min ye Mahmoud Diko ye a ka maa dɔ bɛ yen min n'a ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ o ti dɔwɛrɛ o ye Amadu Dunga Mayiga Amadu Dunga Mayiga ani ka dɔn maa minnu bɛ yen n'o ye minnu kɛ mɛ ka ka dɔn jigiya ta ni ka dɛmɛ ta ka Mahmoud Diko k'a sɛgɛrɛ ni a hakilina n'an ka kunfilenna ye min ye ka dɔn min ye club de soutien Mahmoud Diko ka dɔn a ɲɛmaaba Mohamed Toure ale tun bɛ kɛnɛ kan ani a ka jamabaden tun bɛ kɛnɛ kan min ye ka dɔn Mamadu Dunga Mayiga k'ale kumana dɛ min ye ka dɔn jɛkulu dɔ bɛ yen n'o organisation mondiale des droits de l'homme Maya Joseriya hakɛ matarafa baw o diɲɛ yɛrɛ tɔgɔ la cɛ ne na kɛ prix ba ye dɛ imam bɛ sana yɛlɛna dɛ k'a taara Makan prix bɛ cɛ ka na ani kuranɛw ni hadisaw a bɛɛ dira a ma ka na caman dira a ma cɛ a fɔ a dɔn na ko imam ka so a ka dɔ d'a ma an ka to k'o kalan a to kalan awɔ n'o tɛ n'a donna arabukan na a bɛ jɛ dɛ arabukan yɛrɛ an tɛ ka siran a ɲɛ n'u ye arabukan ba fɔ k'i kuma yɛlɛma dɔrɔn e ta tiɲɛna nka min bɛ k'a fɔ i tɛ foyi dɔn a la wa min yɛrɛ bɛ k'a fɔ i bɛ se ka wajulu kɛ ka sɔrɔ i ma arabukan kelen yɛrɛ min yɛrɛ bɛ k'a fɔ n'i ko k'a ka walawala fili bɛ don yɔrɔ caman na arabukan ka di nka a ka di dɛ nka i b'a dɔn n'i b'a fɔ n'i bɛ hali surasuran dɔ bɛ yen n'i m'a ta n'i b'a ta i b'a fɔ n'u ka kasa min k'a kɛ ka i b'o fɔ ni min ka kɛ ka kɛ hi ye i b'o kɛ hi ye nka ne ko ka nka Moro n'i y'o kɛ dɔrɔn n'i ma kunajɛ i laban bɛ nin yɛrɛ kɛ arabukan na a fɔ k'i tɛ silama ye i ka seli tiɲɛnen ye Moro min a ka dɔn Amadu Dunga Mayiga ale a ka dɔn min ye a y'a jira k'a fɔ organisation mondiale des droits de l'homme olu kɔni ye wulikajɔ kɛ min ye a ka dɔn maa min bɛ yen min ye a ka dɔn farafinna a worodugu yanfan fɛ min jɔsen a bonyana kosɛbɛ adamadenya taasira la politiki taasira la ani ka dɔn lakana taasira la i ka dɔn min y'u ka jateminɛ kɔnɔna na o bɛnna Usas Leclerc min ye a ka dɔn le très très respecté Mahmoud Diko ni Ala sɔnna ma kalo tile 30 nata min ye a ka dɔn o nana jɔnjɔn di Mahmoud Diko ma o ni délégation ba olu bɛ se a kalo tile 28 o bɛ se Bamakɔ min ye i ka dɔn maa min bɛ yen ni a ko ɲɛmaa bɛna d'o ma o ti dɔwɛrɛ a ka dɔn o ye Maliki Jaw ye Maliki Jaw ale ye conseil national de transition o maa ɲɛmaa ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn min ye centre belebeleba bɛ yen ko Usas Leclerc min ye a ka dɔn Mahmoud Diko k'a y'o jɔ min a ka dɔn ni a bɛ kɛ sababu ye min ye i ka dɔn ka fɛn jɛman k'a kɔrɔ min b'a to basigi bɛ na minnu kurubangarita o ti dɔwɛrɛ a k'a dɔn o ye Muktar Wani le premier ministre froid à côté Mahmoud Diko de b'a fɔ mais il va être chaud ce jour il va être chaud ce jour là il va être chaud a banna bon ni mɔgɔ fura ni fura bɛ mɔgɔ la min yɛrɛ o ye aspirine de ka ɲi o la kosɛbɛ o bɛ aspirine mais n'o ma sɔrɔ aspégique bɛ se ka arranger a banna o tuma a ka dɔn Muktar Wani ale a ka dɔn chef du gouvernement transition na ale bɛ ye kɛnɛ kan n'u ko kurubon kari Ala ka an kunnaja MSC ni ale ka fasire an y'a bɔ indépendant kɔnɔ
ene pana ni ale bila sa k'a dɔn ne bɛ Delta News ta Wamiseru Asama a bɔra k'i jɔ bi tuguni ko a kan ka fɔ ko Mali de ye jamana ye ale de bɛ k'a dɔn donbolo ni tɔrɔmɔɲɔn di maaw ma min ye tiɲɛnikɛla juguw ye wa siya bɛɛ lajɛlen fana ko o de ye Mali jamana de y'o ye ayiwa ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ko kiiri dɔ ko kun cɛra cɛcogo dɔ la ko kiiri in cɛcogo ka mankutu cayara a bɛ min b'o kofɔ o de ye banfula bilemantigiw olu ka faali ko ye n'o ye bere rouges ye minnu fara ka tila ka t'u bɛɛ kɛ i k'a dɔn sɛlɛdingɛba kelen kɔnɔ ni o yera i k'a dɔn komini min kɔnɔ n'o de ye Jago ye o kɛra 2012 san ko i k'a dɔn nin kiiri kuncɛcogo k'a ye malidenw a ye caman bɔ a dabolo la ko magistrat minnu bɛ cour d'assises la ko i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye i k'a dɔn sigi ka kumaw kɛ ko ka fɛn min kɛra u dalaminɛkala ye o de ye k'a fɔ ko olu ma dɔwɛrɛ kɛ k'u ye sariya i k'a dɔn la loi de bato la loi min ni o kɛra an ka sigi an ka jɛrɛba kɔnɔ ko loi d'entente nationale ayiwa k'olu ye de bato i bɛ o ka fanga ye min sigi sen kan i k'a dɔn k'a fɔ k'a kun ye mun ye ko ka Sanogo ninnu nɔminɛni ko k'a wuli ka bɔ u kɔ a n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu kun nɔminɛnen don ayiwa ko loi in sigira ko k'a wuli ka bɔ olu de kɔ Sanogo ninnu nɔminɛni ko k'a bila pewu ayiwa ko kɔni ko nin y'a bannen de ye pepewu ayiwa Wamiseru Asama ka fɔ la a dɔ la ko i k'a dɔn hali n'a y'a sɔrɔ miliyɔn caman de bɔra ka banbaatɔw olu somɔgɔw k'u damu hali n'a y'a sɔrɔ jigiya caman o bolodalen dɔw ye i k'a dɔn Forobaca nasira la ani Soko nasira la yaasa olu k'u man tun tɛ tew nin ko in kan ko min ye i k'a dɔn somaw ye n'o ye banbaatɔw somaw ye olu ka jɛ n'o ye o ye tiɲɛ ye ko nka ko jamanadenw kun mago bɛ kiiri in jaabi la banbaatɔw somaw dɔrɔn kun mago tɛ kiiri in jaabi la ko jamanaden tɔw kun mago bɛ kiiri in jaabi la ayiwa ko min n'i k'a dɔn k'a fɔ a labɛnna i k'a dɔn nka a ma se ka kɛ k'a kun cɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu sigilen don maaya jo sariyaw hakɛ olu matarafalen don lafasali kan olu fana y'i k'a dɔn u ka dusumakasa yira hakaja i k'a dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa caman bɛ yen minnu ye i k'a dɔn k'a fɔ ko cour d'assises ka nin jalatigɛli ko nin tɛ ko ye ayiwa k'u kɔni ye nin kɛ dɔrɔn yaasa ka nin ko kun cɛ a ko datugulen ka to ayiwa Wamiseru Asama ka fɔ la a ko maa minnu ko waati min na i k'a dɔn k'a fɔ ko syndicat ko olu dɔw bɔra magistrats ka syndicat ka bagabagali ta ka maaw sɛgɛrɛ ko ni maaw ma ko k'olu ka nin ka kiiri tigɛ cogo man ɲa k'i ta fila ni kunkurun ayiwa k'o tɛ magistrats ka kɛta ye k'o ɲɛsin maa ma koyi ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'olu ye jɔnniw ye maa minnu bilalen filɛ ko jɔnniw don k'a fɔ k'u tɛ kiiri ko u ni maa bɛɛ lajɛlen ka kan ayiwa ko ni o ma kɛ ko o fɔ n da la k'o tɛ se ka kɛ gasi ye jamanadenw bolo ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko bɛɛ lajɛlen ye k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye magistrats ye k'u ye nin kɛ u sago n'u dungɔ la Wamiseru Asama ka fɔ la ayiwa ko nka ko malidenw k'i k'a dɔn k'a fɔ ko i k'a dɔn ko u m'olu ka hakɛw n'u ka taabolo jate min ye i k'a dɔn nin ko ye sa k'an bɛ se ka fɛn min fɔ ko magistrats Wamiseru ka fɔ la ko alaw tɛ ko kiraw yɛrɛ fana tɛ bunahadamaden sen fila don i n'a fɔ maatɔw ko ni min kɛra n'o ma ɲa k'o bi fɔ o tɛ se ka kɛ bagabaga kun ye ka ɲɛsin maa ma k'u k'a dɔn k'a fɔ ko jamanaden fanba bɛ o tɛ maa kalannen ye maa caman bɛ olu tɛ sariya yɛrɛ ɲini k'a dɔn u mago tɛ laluwa la k'a sabu kɛ u y'o kɛ kalanbaaw ka ko ye Yusu k'i b'a ye k'a fɔ k'anw ka sariya n'an ka laluwa minnu filɛ nin ye k'u yɛrɛ samana ka bɔ i k'a dɔn Grɛko Romain olu ka taabolo de la Grɛkiw ni Romainw ka fara ɲɔgɔn taabolo min ni an marabaa jugukɔrɔw de ye o don an bolo k'anw b'o kiiri sira de kan hali bi an bɛ ka baara kɛ n'o taabolo de ye o kumana ko min ye ɔrɔbu donna ninnu ye minnu bɛ ɔrɔbu bilenmanw ni finmanw don n'o ye magistrats ye ayiwa Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko u kun kan k'a ɲini fɔlɔ ka adamadenw lafaamu ka bɛɛ lajɛlen hakili lakunu ni ko in ye yan'u ka bagabaga ta k'u bɛ maaw sɛgɛrɛ o kumana ko min ye o ko ye sa ko n'u tora nin cogo in na ko i k'a dɔn k'u da de i n'a fɔ k'u da de kun mantun tɛtɛw la ko faamuyali foyi tɛna sɔrɔ a la wa k'u ka jamanadenw bagabaga k'o tɛ fɛn ye koyi min bɛ maaw bɔ u dabolo la k'u ka ɲɛfɔli de kɛ min bi faamu u ka maaw bɔ fili la ayiwa n'o tɛ bagabaga wa a kana k'u ɲɛna ko i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ k'o ta ka maa minnu sɛgɛrɛ ayiwa ko nin tɛ i k'a dɔn jaabi ɲininen ye u ye jaabi min bɔ ka bi ko jamanadenw ka jaabi ɲininen tɛ nin ye koyi ko yala ko an y'a dabɔ nin de kama wa Wamiseru ko ayi ayiwa ko min ye Sanogo n'a nɔnaw ye ni olu kana bila la ko min ye i bɛ k'a ka fanga waati ye ko i k'a dɔn k'u ye kiiri ta diliba ka taa n'a ye Sikaso ka tila k'a ɲɔngiri ye teburu bɛrɛ kiiri ma kɛ bɔfɛn ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko o de kɔnɔna la u nana nin loi in voter k'o bila sen kan ko loi d'entente nationale a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ fanga dafiriba ninnu k'olu mago to o ye kelen ye wa min ye i k'a dɔn k'a fɔ loi in yɛrɛ min filɛ nin ye n'u ye i k'a dɔn kala ta a la ka jɛn n'a ye ko a kɔni dabɔkun ye fɛn min ye i bɛ k'a yɛrɛ n'a ka fanga u ka mago to Wamiseru Asama ka fɔ la
a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ fɛn min filɛ nin ye ko kumana ko kiiri tigilamaw olu ka taabolo k'u y'a kɛ ni i k'a dɔn laluwa in taabolo de fana ye ko laluwa in taabolo dun k'a kun dabɔra Sanogo n'a nɔna minnu ye maa jalakilenw ye olu ka jalaki o ka wuli ka bɔ yen o kumana ko min y'i k'a dɔn nin ko ye sigi ka kuma ko nin ye maa kalannenbaw ka sigi ka kuma kunbɔ ko ye ko min y'i k'a dɔn k'a fɔ a ko ye ko yanni aw ka maaw la faamu ka jamanadenw k'u ladɔnniya u ka se ka faamuyaliba sɔrɔ k'o taabolo la ko ni aw y'o kɛ ni bagabaga ni kɛlɛ ye ko k'a sabu kɛ ko réseaux sociaux kan ko mankutu caman kɛra ayiwa min ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye i b'a ye k'a fɔ ko o ye i k'a dɔn ko caman kɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ ko kiiriw ko olu tɛna tigɛ koyi ko k'a sabu kɛ mun ye ko nin loi in yɛrɛ dabɔra o ko ninnu datuguli de kama ko min ye i k'a dɔn minnu ye maa bɔnɛnenw ye n'olu de somaw tora olu kɔni ye tɔrɔmɔɲɔn sɔrɔ ayiwa ko u ye i k'a dɔn k'a fɔ donbolo kɛ olu ye o ye tiɲɛ ye nka min ye i k'a dɔn an kɔni bɛ fɛn min dɔn Sanogo n'a nɔna minnu bɛ yen ko olu ye fanga dafiri 2012 san kɔnɔna na ayiwa ko min ye i k'a dɔn coup d'État yɛrɛ fɔlɔ ko o ye i k'a dɔn k'a fɔ sariya sɔsɔ ye k'o kan ka kɔn wa hali kiiri yɛrɛ kan ka kɛ ka da o kan ayiwa k'o fana k'i bɔ yen ko gɛlɛya min ni o ye malidenw y'o sɔrɔ o waatiw la k'o yɛrɛ fana ye sariya sɔsɔ dɔ ye ko ni an ka sariya kisɛ ta k'a lajɛ article 121 alinéa 4 i k'a dɔn jamana a sariya sunba kɔnɔna la o bɛ kuma nin yɔrɔ ninnu kan Yusu ko fanga furancɛ fanga ko olu kɔni nana ka na Sanogo labila nka u nana sɔrɔ i k'a dɔn laluwa in sigilen don ko ni nin mana kɛ olu ka i k'a dɔn jamana a sigisen kura o chantier fɔlɔ ye ko ni nin y'o kɔni ye wa ayiwa ko i k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ i k'a dɔn ko ɲuman ye fɔlɔ ko min ye kiiri tigilamaw ye olu ka taabolo ye ko yanni i k'a dɔn ni jamanadenw ka danaya ka sabati jamanadenw ka danaya sabatiw kan k'a bɛ i k'a dɔn belebele bɔ olu ka danaya la ka ɲɛsin u ka kiiri tigilamaw ma ayiwa ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu ye ko jamanadenw fana ni hakɛ dɔ ka kan ko ye ko bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi nin kiiri in bilala tan kun jumɛn na ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu fana ye maaninfinw bɔnɛ u nin na i k'a dɔn juillet kalo kɔnɔna la 2020 san na k'olu fana ka kiiri bannen ye nin ye wa o ko bɛ bilen o fana bɛ ban nin bancogo in de la Wamisiri y'o ɲininkali to min sigi maa minnu bɛ yen n'u y'u ɲin lase k'a kɔkɔ foroba nafolo la ni olu ka sɛbɛnw bɛ yen wa vérificateur général fana kɛlen bɛ ka caman nɔ minɛ a ka sɛbɛn kɔnɔ k'olu fana taa na kuncɛ ni kuncɛ cogo in na wa a y'o to min fana sigi ayiwa ko n'i y'a ye k'a fɔ an bɛ nin cogo min na ko Mali kɔnɔ yan nɔ ko maa minnu bɛ yan ni olu ka ɲangi k'u kiiri k'u kiti dɛ n'o ye delenkanbaw ye ayi ko i k'a dɔn prime de bɛ ta k'a di olu ma prime yɛrɛ dilen kɔrɔ kɔ olu de bɛ ta k'u yanga sanfɛ ni k'u sanayɛlɛ dɛsɛbaatɔniw ani k'a dɔn warijinin dunnaw ani k'a dɔn binganikɛlan ncininw olu de bɛ minɛ ka t'u bila Bamakɔkura lycée la datɛ don olu ka kuma la walama kasobon bolofara minnu bɛ yen datɛ don olu ka kuma na nka disibaw ni belebele ni gorobɔnɛw olu kɔni ayi olu ta fɛn tɛ fɔ o la awɔ foyi tɛ fɔ o la awɔ a dabɔkun y'o ye n'o tɛ hali bubu ninnu ni arasa basi loi d'entente kan k'u bila o kan ka bila loi d'entente kan ka u bila sabu foyi ma se ka dɔ fanga dafiri ko in na ɲɛsi ma se ka fɔ an ye wa ɲɛsi ma se ka fɔ an na ko bubu wa u kana bilala fana ko procureur ko k'a ma jɛn n'a ye o tuma loi d'entente a tɛ procureur bolo wa ninnu ma bila wa président yɛrɛ de ma président ma signé a waati ya ayiwa kɔni filɛ nin ye sa u ka bubu ninnu to k'u lafiya ni arasipasi ninnu ko yanni delenkanbaw ka ɲangi olu de b'u ta k'u sanayɛlɛ ka tila ka prime di olu ma ko Mali de ye nin ye Wamisɛri Asama nin y'a ka nɔbila ye an y'a bɔ Delta News kɔnɔ u ka bidon bɔli don Moro ni y'o bila ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min ni n b'a ta o ti dɔwɛrɛ Express de Bamako Moro i ka dɔn anw ka transporteurs olu bi u tigɛlen don a kan dɛ o ni maa min bɛ ɲɔgɔn na Makan Fili Dabo Moro jaja minisiriya jɔyɔrɔ bɛ di caman ma Moro i ka dɔn u jɔyɔrɔ tɛ fɛn ɲɛw la ani i ka dɔn min ye monsieur Sopafɛ Moro ko ninnu kɔni i ka dɔn k'u bɛ i ka dɔn min ye ndɛgɛnɛkolo kan dɛ Moro i ka dɔn Musa Jara ale ka fɔ la min ye i ka dɔn Asimu Goyita ale kɔni a ye wuli ka jɔ kɛ min ye waati min na fanga dafirila Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirila min i ka dɔn min ye ni maa kofɔlen ye min ye i ka dɔn kuma caman fɔra min ye hali an ka transition kɔnɔna na i ka dɔn nɛgɛsira ko o fɔra ko Kayiba Jabate don da kelen ani bɔda kelen min ye olu jigi ye fɛn min ye n'o ye terrain ye Moro ni Ala sɔnna a ma ko terrain bi bila sira kan min ye Muktar Wan ale ka Kayita la e dun bɛ kɛ mun kɛra kana kɛ i bɛ ka ministre in ta ɲɔgɔn ye kɛ Baba Mula Yadara min taara selfie kɛ ni wali terrain kunkolo ye Afrique du Sud
ko Baba Mulai Haidara ba nin da Hashimi bara no kanga Baba Mulai ni minere ka jije ka kona ni ngon da Sherifu bara ngalo mai abe kono ko Sherifu ya de Sherifu abe mun Sherifu ya ama ko bani Hashimi be no mo be ka Sherifu ya no ngami ne moshi de ma nyumambala jugumambala sigatala sanafo de nyumambala jugumambala hal magonte wasulunga ya wasulunga de nyumambala jugumambala wasulunfla wa iba ba manani fla bi ba wasulunfla maganye wasulunfla de no me maganu fengo samurgo ku kana fla atikula afoka doga afoka fili ali samurti biuta ali biuta fo ali surakade yumamula chukuma ayi shabedo anga foti awataplinye kala tawela anga foti bro me aidara kote aiwo Baba Mulai aye mali de janfa ayan kuma suli aye mali don janfa ninga tlaka an kuma suli wasoro do blendo garla u sara ko o terengo ko parce u yi ka fɛn min kalange ka dɔn n'u kuma baara la u y'o minnu la wa kalo seegi wa kalo kɔnɔntɔn juru kun bɛ yen ka fara yɔrɔ datuguli kan a banna dɔw yɛrɛ fatura bana min n'a fura sɔngɔ tɛ hali 2000 bɔ wallahi a bɛɛ n'ala cɛ ka sɔrɔ kɛ bɛɛ cheminot sɔrɔ yan Baba Mulai olu b'o la Baba Mulai ka taa selfie kɛ Afrique du Sud ko terrain min na bon terrain mana o man tɔɔrɔ a ye an ka passe min d'a ma ka taa o de ye n tɔɔrɔ a banna a bɛ maa tɔɔrɔ a k'a lasigi a bɛɛ n'ala cɛ moro min dira a ma ka taa o Baba Mulai e ko fana man fusa ni maganfili dabɔ ye wa moro i k'a dɔn maganfili dabɔ kabini a nana nin yɔrɔ kofɔlen kunna min ye a bɛ k'a dɔn a nomina ka kɛ ministre ko i k'a dɔn gɛlɛya b'a ni a bɛ k'a dɔn transporteurs cɛ dɛ moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko hali i k'a dɔn awa min ye premier ministre kuma min wa ye a y'o sɛbɛntiya k'a fɔ tɛrɛ a bɛnna n'o tɛmɛna ka bɔ yen moro i k'a dɔn awa min ye maa dɔw bilara olu kɔni bɛ ka terrain dira a bɛ k'a dɔn ka fɔlɔfɔlɔ cɛ hali n'o y'a sɔrɔ u taara ka taa terrain dɔ ɲini Côte d'Ivoire a bɛ k'a dɔn min ye ko o montage bɛ kɛ Côte d'Ivoire a f'u bɛ taa terrain kɔrɔ sa Côte d'Ivoire wa o terrain fana n'o nana o ka girin an ka araye ma montage tigi ye u bɛ taa peinture kura de k'a la fo n'a kɛra o ye ka taa dogo k'a peinture k'a montera moro min ye a bɛ k'a dɔn maa dɔ bɛ yen moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ni a bɛ k'a dɔn ministre de bɛ nin jɛjugu la dɛ entretien dɔw bɛ yen moro ko u k'a dɔn maa dɔ bɛ yen n'o yɛrɛ ye baara kɛ chemin de fer Kibili ale ye directeur général Dakar Bamako min ye a bɛ k'a dɔn ferroviaire ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko a bɛ k'a dɔn u ye 1,200,000 don da dɔ fɛ i k'a dɔn ko ale kɔni olu kɔni dɔ ye ko 38,000,000 de tun b'o baara kɛ ko wari in tɔ taara min o kɛra ka gariw peinture k'a sɔrɔ terrain tɛ baara la a kɛra ka gariw de peinture i y'a kuma mɛn dɛ n y'a mɛn gariw de peinture la nka terrain yɛrɛ tɛ baara la c'est à dire que ni kɔni maaw bɛ chômage la terrain tɛ baara la terrain gari bɛ ka mamu ayi o kɔni k'i jɔ ni arabudenmari ye muso a tɛ muso la sɛbɛ la a b'i bolo k'i jɔ n'a ye i yɛrɛ fɛ ko kɔɲɔmuso don a baara k'a sɔrɔ kɔɲɔmuso yebali dilanda don a dilanda don nin ye kɔlɔkɔlɔ ko ye moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin min filɛ nin ye a bɛ k'a dɔn maganfili dabɔ moro a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Mayiga min ye Mayiga tɔgɔ dɔ fana bɛ yen i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko o bɛ dɛndɛmɛ wale la dɛ min ye sopafer moro a bɛ k'a dɔn olu ni nin maa kofɔlen moro a bɛ k'a dɔn u kɔni bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye anw ka nɛgɛsira ye nɛgɛsira min n'an kun b'an disi gosi n'a ye nɛgɛsira min a bɛ k'a dɔn n'an kun bɛ waso n'a ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la moro i k'a dɔn k'o nɛgɛsira k'o de kɛn bɛ fufafu ye bɛ yen k'a sɔrɔ a bɛ k'a dɔn Mukutari Wani ka cahier t'a la k'o ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min a bɛ k'a dɔn maganfili dabɔ ko a bɛ se ka terrain lawuli cogo min na yan'a k'o kɛ a taara baga péage ko de ma i tɛ baara kɛ ni péage ye a tɛ taa péage kɛ 24 heures n'i y'a ta a b'i bolo a banna a dabɔra lafiya dɔ de kama c'est à dire que maliyɛnw k'a faamuya Amadu ma foyi kɛ min bɛ gɛlɛya se maliden ma ni lafiya tɛ nka o bɛna taa ɲɛfɛ de y'a ta k'a sɛgɛrɛ minnu bɛ k'a si k'a dantigɛ olu de jo b'an na a banna c'est très bien ça c'est bien maliyɛn an bɛɛ ŋaniya bɛ sigi yɛrɛ ma c'est très bien ça moro a filɛ nin nin min filɛ nin an ka kɛ sa bɛnba ninnu olu ka taa ni ka sigi o taa ni ka sigi u ka 2,000 francs sara ou bien 3,000 francs o bɛ ku bɛnni yɛrɛ la o ka bɔ a la o bɛnniba ninnu ye fantanta ye ya ayi n ko olu setigi damaw de ta don nka fantankɛni de bɛ k'a boli fantankɛni de bɛ cɛncɛn bɔ fantankɛni de b'a sarasi fantankɛni de bɛna a délivrer a banna a digi bɛ olu de ka guwa kan a tɛ bɛnnitigi kan
an consommateur olu dun fana b'o fara kan de. U b'a fara kan kɛ. Ne ko e bɛ cɛncɛn san sisan 5000 u b'a f'i ye ko 15000 ko sabu ko péage. E bɛ mun fɔ Ala ye. Foyi. Nka o 15000 i b'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ min sɔrɔ ka taa ka so 400 nasɔngɔ dun. A banna. A don kama. N'o yɛrɛ fana ma sɔrɔ dun. Moro Maganville Dabo kabini nin jɛ in nana a ka dɔn ni ministre so kunna. Moro i ka dɔn hali a baarakɛ ɲɔgɔnw olu yɛrɛ ni tiɲɛnen don. Ka taa maa dan tɛ kelen ye o. Ka taa. Ni Asimu Koyita n'an ma ninnu sugu bɔ gouvernement na. I b'a fɔ Mukutari de ye. Asimu ka côté nin ye. Mukutari wani. Ou bien Bandaoure. Ali b'a se ka fɛn mun na Mukutari de Muta. U tɛ Mukutari de ka mara kɔnɔ. Mukutari na e b'a dɔn n'a imposera Mukutari kan. A ma taa fɔ kari. Mukutari fana bɛ mun na Mukutari kɔni tɛ foyi ale kɔni ta ye kuma ɲɛfɔ ye. K'a fari falen don dɛ. N'o tɛ fɛn ninnu ni fɛnw. A ta in y'a cogo koyi i bɛ finitigi fila ni ɲɔgɔn cɛ ni m'i farati n'u y'i gun i coincé i bɛ ŋunan dɛ Mukutari y'i jo don finitigi fila ni ɲɔgɔn cɛ kana t'u y'i coincé wala a banna i bɛ ŋunan dɛ. Moro wa min ye nin tiɲɛ yɛrɛ la an ka semaine de fer bɛɛ ka sa dɔɔni Moro a ka dɔn ko wari min n'o fɔra Moro i ka dɔn terrain mana araye ma labɛn nka Moro a ka dɔn u ye nafolo dɔ ta k'o to mun kɛ min ye a ka dɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen n'o ye tukɔtɔ ye ka taa se Mayinɛ ma ani ka dɔn Kakulu Moro ka to o gaariw pɛntiri ka ɲa fiyewu ka sɔrɔ terrain yɛrɛ ma na fɔlɔ araye ma dilan. Gaari ninnu pɛntiri la basaw de ye pour que u k'u ka belle vie kɛ n'o tɛ maaninfinw tɛ. Bon nka sugu n'i y'u labɛn k'a bila dɔw fana bɛ t'o kɛ chambre de passe ye. Mais o jo tɛ yan n'a tɛ mago dɔ ɲɛ a tɛna dɔ ɲɛ kan'u jalaki dɛ. N'i y'a kɛra o ye dɛ a ma k'a kɛ ko di n'o tɛ a tɛ k'o ye a bɛɛ n'Ala cɛ. N'i y'a kɛra o ye dɛ a dabɔra kun min kama a ma kɛ o. N'u bɔra ni ministre in ye min ye. Wa n'u ye. Wa et puis est ce que a b'a dɔn a tun bɛ Seynabou ka yɔrɔ la a tun bɛ yɔrɔ in na. N'u ye terrain sira ko ɲɛnabɔ terrain ko ɲɛnabɔ ɔ k'a ta Moribabugu sa fɔ Kulukɔrɔ terrain sira tɛ yen bilen dɛ u bɛ araye da yen fɔlɔ. Araye bɛ yen dɛ. Araye bɛɛ wulili a bɛɛ sonyɛna k'a feere. Taa lajɛ ni maa min tɛ araye yɛrɛ tɛmɛsira kɔrɔ dɔn walahi i bɛ taa tɛmɛ la a bɛ k'i ɲɛna ko kabi Mali wolola araye ma da yan. Jɔn n'u b'o feere. Sow sabu Mali mago t'a la. Ayi mais o yɛrɛ tɛ terrain se ka na mais so minnu jɔlen don yen kabini a bɛ jɔ tuma ma an y'a fɔ. Ko terrain yɛrɛ tɛ yen a dabɔra o de kama o hali araye place in so bɛ jɔ yen. Ayi kana se ka o la o don bɛ na Ala ka lakalisi d'an ma. Kulukɔrɔ min filɛ nin ye Kulukɔrɔ tun bɛ min sɔrɔ terrain ko la Ala de b'a dɔn a magasinw datugulen don yen mun b'u kɔnɔ foyi. Ɲinɛw ni jakumaw de bɛ bɔ. N ko n y'o de fɔ n ko gari pɛntiri la basaw de kama olu ka t'u ka belle vie kɛ n'o tɛ maaninfinw tɛ. An ka taa fɛ Mali de ye nin ye. Maganfili Dabo nin ye nin kelen tɛ diya ye. Ale nana sɔrɔ gari ninnu pɛntiri la koyi. A banna. Awɔ nka a bɛ péage ko in min na a k'o bila. Awɔ misikinaw de bɛ baara la. Moro ko kangari kɔni bɛ da autorité de transition ye k'u k'a lajɛ ni ministre sugu yan'a ka kɛ sababu ye k'u mangoya las'u ma yan'a ka kɛ sababu ye ka jamana wuli k'a jɔ k'u ka fɛɛrɛ ɲini Maganfili Dabo la. Ayiwa Ala k'an kunna ja. Maa dan tɛ kelen ye. Ni sɛbɛn an ye nin bɔ Express de Bamako kɔnɔ bi sɔgɔmada in na. Express de Bamako o kɔnɔ sɛbɛn b'an la taa i k'a dɔn k'a fɔ sugu fiyɛ la an bɛ taa bɔ Abdoulaye Mayiga fɛ Lajimori n'an bɔra yen te Niger an tɛmɛtɔ bɛ Nɔngɔn Kari ka dɔ sirote ka sɔrɔ ka na an ta tɔ ni laban yan. Abdoulaye Mayiga groupe commerce. An t'a kɛ ten. Tiɲɛ yɛrɛ la. Ko passager ko kuma min b'olu da ani parantiw da ko n'o tun bɛ chauffeur da la maa tun tɛ sigi chauffeur suma la. Walahi. Chauffeur ye tile kelen min bila bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ u suma ko bɛ cogo min. Walahi. Bɛɛ y'a dɔn ɲɛci min b'u la. Ɲɛci paranti ka kuma o ma kɛ ɲɛnafin ye bɛɛ m'a don. A banna. N'i y'a mɛn ko passager ko mobili bolila. Mobili bolila dɛ. Passager na se ka kuma nin don. Maa si tɛ se ka kuma. Baasi tɛ. Ala k'an kunna ja. Ami. Ala ka sababu ɲuman d'an ma. Ami. Moro Abdoulaye Mayiga. Awɔ. Groupe commerce an bɛ Madame Mayiga Mariam Diallo. Awɔ. An b'a fɔ a ka pharmacie kɔnɔ nin sanga in na a bɛ k'an lajɛ. Ala ka jɛ. Moro café Niger. Min ye a bɛ k'a dɔn Kalelo Yara. Moro a bɛ k'a dɔn café Niger an b'a a promoteur. Kosɛbɛ. An b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Kalelo Yara a nana ni café a ye café Yara ka n'a di an ma k'an ka a san dɔrɔn k'a siroter. A banna. O dɔrɔn de don. A banna. Youssou annonceur n bɛ se ka don n'ale y'i kɔrɔ ni n ko n bɛ don ni annonceur ye a bɛ i k'a dɔn transporteur ka baara bila ko fɔ sotarama ni takisiw ko u kɔni ye Bamakɔ bɔlɔnfurancɛw a n'a a taa ka segin sirabaw k'u y'o labila kunun fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmadaw ka ko ye
Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko sigi kun kelen don ni nin ye i n'a fɔ siraba matarafabaw olu ka grève bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ taa ka segin de muluku i k'a dɔn jamana kɔnɔ hakaja Bamakɔ faaba kɔnɔ ya k'a ye taa ka segin muluku kosɛbɛ a ye maaw tɔɔrɔ ayiwa ka fiɲɛba don i k'a dɔn an ka taa ka segin ko la hali kin caman kɔnɔ olu lasɔrɔliw bɛɛ lajɛlen kɛra baara ye sabu Sotarama ni tagisiw tiɲɛ don kɔni i k'a dɔn k'a fɔ u ka kow ka ca nka u bɛ maa caman fana jigi tugu dɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko maa caman bɛ yen olu kɔni i k'a dɔn olu ka taama sira a nɔgɔya sira de ye ninnu ka taabolo ye ko nka kunun ko k'u ma ye i k'a dɔn taa ka segin sirabaw kan ko yɔrɔ kɔni k'a taa ka segin nɔgɔyara kosɛbɛ kɛnɛ yɛrɛ kun fɛrɛlen don kosɛbɛ nka a ma kɛ i k'a dɔn jamanadenw ka ɲɛsuma kan dɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko Kalabankura sira kan ka tɛmɛ Ɲamakɔrɔ fɛ Falajɛ Sogonikɔ ani i k'a dɔn kin caman fana bɛɛ ba kini fɛ bolo la ko Sotaramaw ni tagisiw ma ye kunun ko koyi k'a sabu kɛ mun ye moto taxiw olu fana dɔw ko a kun tɛ k'olu la u ka sira dɔw minɛ i n'a fɔ Tour d'Afrique sira ka taa bɔ Yirimajɔ fɛ a kun tɛ k'u la ayiwa ko Sotarama fila dɔrɔn de tun b'o sira kan min tun bɛ ka kalandenw ta n'o ye lɔgɔlidenw ye ani sana kalandenw yaasa olu bɛ se k'u ka kalanyɔrɔ sɔrɔ cogo min na ayiwa ko fɛn min ye o kɛbaw yɛrɛ fana ye k'u kun tɛ k'a kɛ ni hakilisigi ye u kɔni kun y'a dabɔ ka kalandenw olu lafiya yaasa u yɛrɛ fana ka dɔɔni sɔrɔ ka bila u kun yanni baarabila kuntala ka janya ayiwa k'i k'a dɔn k'a fɔ ko aw b'a dɔn ko mɛta kun t'o ye min ye i k'a dɔn Baviye Sangare ye i k'a dɔn Baviye Ture ko tɛ dɛ Baviye Sangare o kumana Baviye Sangare ale ye sofɛri ye Sotarama sofɛri don ale kɔni ko den saba b'a bolo ko min y'i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ balo gulonlen don ale ka tile kuru baaranin na Yusu k'i k'a dɔn ko n'i y'a ye ale bɛ ka kalanden ninnu ta ka taa a kun ye kalandenw yɛrɛ ka se u se yɔrɔw la u ka kalan waati la ale fana ka dɔɔni sɔrɔ ka bila a kun yan'a ka kɛ paraw ni bɔrɔkɔnɔbila ye ko ale kɔni b'a dɔn ko baara in bɛna jɔ sira la waatiw la ayiwa ko fɛn min y'i k'a dɔn k'a fɔ dɔɔni mana sɔrɔ ka bila yanni u ka olu lajɔ k'o fana bɛ fɔ ale la dɔɔni sabu ko denbaya mago bɛ hinɛ fana na dɛ a ka ja a ka dan nasɔngɔ dara ma n'ale y'o sɔrɔ ko o bɛ bɛn Salimata Dunbiya ale ye kalanden ye a bɛ i k'a dɔn kalanso 10nan na n'o ye 10e ye o kumana ale bɛ lycée public min na o ye Ɲamakɔrɔ ye a ko diɲɛ don o don ale de bɛ bɔ Falajɛ ni ka taa Ɲamakɔrɔ n'a fɔra k'ale ko minɛ a sen na tan ale kɔni na fɔ i k'a dɔn kalan waatiw kɔ k'ale b'a ɲini i k'a dɔn minisiri fɛ n'o ye tagasegi ko ɲɛnabɔ minisiri ye bɔra ka maa min tɔgɔ fɔ sisan k'a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ tagasegi matarafaba ninnu ka baarabila o ka ban ko grève ka ban transporteurs ka grève ko n'o tɛ k'a na kɛ gɛlɛya ye olu ma ko i k'a dɔn fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ olu minnu bolo ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka t'u ka kalankɛyɔrɔ la k'a bɛ kɛ gɛlɛyaba den ye olu ma hali ka kalanso lasɔrɔli ko ko o na kɛ a kumana wa Seydou Kɔnɛ ale ye i k'a dɔn moto taxi bolila ye ale y'a jira k'a fɔ ko kumana ko min ye i k'a dɔn grève ye ko a dɔ la ko olu fana donn'a la koyi ko sabu sira bɛ sira la k'a tɛ ku i la i ka maa donni k'a fɔ k'i bɛ i k'a dɔn o siraw tɛmɛ ko Tour d'Afrique o nɔngɔnkari o kurubɔn yɔrɔ la yen Yusu ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ani pɔnw ko olu dondaw n'u jigindaw la k'a tɛ ku i la ko sabu ko ale yɛrɛ k'ale bagabaga sɔrɔ ko Sotarama sofɛri dɔw y'ale papa ko o kɔni ko o y'ale bɔ a dabolo la kosɛbɛ min ye Modibo Tarawele ye ale fana ye moto taxi bolila ye a ko ale kɔni kɔnna ka soli ka wuli 6h ni 8h cɛ ale ye dɔɔni boli ka i k'a dɔn dɔɔni sɔrɔ ka bila a kun ko nka ko u nana ale minɛ waati min na ko n'i m'o kɛ joona ko ni u y'i minɛ wa ayi ko u b'i ka moto yɛrɛ k'a pinɛ sɔgɔ k'a d'i ma n'i y'a min i b'a bolo fiɲɛ de b'a la fiɲɛ de b'a la o kumana k'ale yɛrɛ kɛra o maa bɔnɛnen waati dɔw la grève tɛmɛnen ninnu na o kumana ko min i k'a dɔn nin ko in ye sa ko yalasa yele ka mɛnɛ nin bɛɛ kan ko an k'a lajɛ ko walanda minnu sɔrɔla nin baarabila in na ani jamanadenw ka kulekan min bɔra ko marakɛbaw k'u tulo jɔ kulekan in kɔrɔ koyi u ka jamanadenw kunankan lamɛn ayiwa laɲini min fana n'o kɛlen don i k'a dɔn transporteurs fɛ k'u ka laɲini u ka sabati kɛ yaasa nin baarabila banbali taa ka segin min bɛ sen na u ka ban ten sa ko n'o tɛ ko tiɲɛ don ko Sotaramaw k'u bɛ circulation k'u b'a koron nka ko n'a ta bɛɛ k'u bɛ dɛmɛ u ka ɲɛci min b'u la circulation na k'o dogolen tɛ maa la ko sabu ko bolifɛn tɛ bɛɛ bolo ka bɔ i sigiyɔrɔ la ka taa i taa yɔrɔ la ko o se tɛ bɛɛ ye olu de jɔlen don jigiya kɔrɔ a mana bɔ da o da fɛ ko n'u ta bɛɛ k'u k'a lajɛ fɛrɛ k'a sɔrɔ grève in n'a ka ban ten Elisabeth Traoré ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn y'an bɔ annonceur kɔnɔ o ka bidon bɔlen nin si tɛ maa ye minisiri Makanfili Dabo ale do kɛ kuma in bɛɛ bɛ ɲɛsin ale de ma kuma in bɛɛ bɛ ka ɲɛsin ale de ma sabali a k'a dɔn k'a fɔ i bɛ bila sini fana bɛ dɛ masa kelen tile tɛ diɲɛ laban dɛ mɛ min fɔ ko nana kɛ ka juguya yan nɔ kangalo bɛ tigɛ jamanadenw ye olu bɛ min bi kɔsɔ wa fana ka sigi n'o ye don dɔ dɛ wa nin ko minnu filɛ nin ye mankutu ɲuman tɛ hali furancɛ fanga ma
sabu a bɛ gɛlɛya don ni jamanadenw dɔw cɛ wa o jamanaden ninnu bɛɛ de ton bɛ ɲɔgɔn na i ko kɔnɔ ni gɛlɛya sera e ma a sera ne ma Yusu n'a sera ne ma gɛlɛya in bɛ transférer Makan fɛ partout fana kun donna tulon na hali n'a sɔrɔ dɔw y'u fosi yarɔ o tɛ b'a la o tɛ b'a ko in na koyi n'a hɛrɛ sɔrɔla olu b'a la a tɛ komi INTM ka grève wa dɔw b'u fosi ka taa déclaration n'a hɛrɛ sɔrɔla bɛɛ bɛ bɔ a nu ma o de bɛ ne dabali ban jamana in kɔnɔ dabali ban ko tɛ maliden de ye nin ye Moro wa tubabu n'u tubabu ko k'an ka jɛ ka taa u bi sa ɲɔgɔn fɛ u tɛ ɲɔgɔn jan fɛ f'u ka se dɛ a banna parce que u b'a dɔn mago min don hali n'a ma fɛn ɲɛ olu ye a bɛ fɛn ɲɛ u denw ye u kow bɛ na u kow bɛ na Moro min ye Sanusi Buya Sila Moro ale kɔni a kɛra APCAM ɲɛmaa ye min ye Bakari Togola tile o banna pewu wa n'u y'a tile ban pewu u k'a ka nɔminɛ wuli pewu sabu foyi ma se ka kɛ foyi ye Bakari ka ko la a banna Bakari yɛrɛ kun man kɛnɛ u ka hinɛ cɛla sa ayi ne loi d'entente kan k'a fana bila loi d'entente kan ka Bakari Togola bila a banna Arasa Bacili kan ka bila n'a nɔna o Bubu Sise ayi o yɛrɛ ma minɛ nɔminɛ min b'o kɔ ka wuli Victor tɔgɔ ninnu ni a tɔ minnu bɛ yen olu bɛɛ ka bila loi d'entente de y'a fɔ wa Bakari Togola sera bila ye loi d'entente ko ten a banna an k'a bɛɛ banba loi d'entente kan sisan Moro min ye Bakari Togola min n'ale tun bɛ APCAM na Moro tiɲɛ yɛrɛ la a ye jɔyɔrɔba kɛ hali n'a sɔrɔ i ka dɔn a jɛngɛn'a bolo n'o tɛ APCAM yɛrɛ k'a dɔn Moro k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka soba bɛ yen o ye sɛnɛkɛla Bakari Togola ale taalen ɲɛ a tiɲɛ yɛrɛ la a ye APCAM tɔgɔ bɔ wa minɛ ni bi cɛ APCAM maaw t'a dɔn k'a bɛ yen bilen walahi maaw t'a dɔn k'a bɛ yen bilen tiɲɛ kɔni don i ye min fɔ ko a bɛ jɛngɛ maaninfin bolo wa a ma jɛngɛ a kelen bolo dɛ ayi u y'a bila a la de minnu y'a bila a la ka tila k'a janfa Bakari kun a ma kɛ dɔgɔkɛ ta ye wa ko Sanogo ka kiiri k'a ka kɛ ala maa minnu bɛ k'a fɔ kiiri in kɔnɔ ko n'u b'a dɔn u b'a k'a to yen walahi anw ye nin fɔ ka kɔn bi ɲɛ ko ni kiiri tigɛra n ko dɔgɔkɛ ka kiiri tɛ se ka tigɛ n'a tigɛra n ko dɔ birilen bɛ kɔ tigɛ an b'a fɔ yan a bɛ se ka kɛ yan a kɛra wa Bakari ta in n'u ko k'u b'a k'a ɲɛma tɔgɔ bɛ ye ko in na Bakari tun bɛ dɔgɔya ko la u k'a bila loi d'entente ko ten Moro min ye maa dɔ sugandira n'o ye ka Sanusi Buya Sila ayiwa a fana k'a jija dɛ ale de sugandira k'a jija Silalaka o ye mun ye Silalama yɛrɛ Sila bɛ ci kɛ Sanogo mun ye Sila ye u ka jɔn kɛ u matigiw tɛ anw ye yan u matigiw de y'anw ye n'u ye wolo dilan f'u k'a kin u tun bɛ nin bila artisanat la a b'o kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ a Silalama Moro o bɛ ci kɛ dɔn a na kɛ ni cikɛla don nin ye golodogila ye Moro min ka dɔn Sila dɔw bɛ olu tɛ wolodogila ye marakaw bɛ yen olu tɛ wolodogi wala olu tɛ wolodogi nka u n'aw bɛɛ ye sanakuma ye Sila bɛɛ ni aw ye sanakuma u n'anw bɛɛ ye kelen ye a banna nka an sanankun fana don an denw don an fɛnw bɛɛ don a banna n'u ma jɛ n'o ye dɔrɔn u bɔra diinɛ na Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye chambre d'agriculture APCAM Moro Sanusi Buya ale kɛra a président kura ye o kuma a ka jija dɛ Bakari Togola bɔra yen ya hakili jiginna Bakari Togola ka kuma dɔ de la a ko mugu saba ye ko mugu saba ko i bɛ kɛ ka kelen ta ko i bɛ kɛ ka marifa mugu ta ka to mugu ni mugu dɔ in to olu gana hakili ma fana tɛ si sɔrɔ koyi a ma nɔgɔn dɛ e bɛ t'i jɔ ka mugu kuma fɔ a bali k'u ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ la mun mugu ko kuma kɛra sisan a n'o de sera kɛnɛ kan hakilina de b'a la gana ka mugu ko wa mana ko tɛ dɛ Moro min ye ka dɔn APCAM min ye Mohamed El Mokhtar n'ale ye ministre de l'agriculture ye Moro ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye ka dɔn maa min n'o nɔrɔbilara o ye Mohamed Ould Mohamed Moro ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye mandat ye san 5 ye Bakari Togola hali ni gɛlɛya y'ale sɔrɔ maa dɔ bilara a nɔ la min bɛ cɛ furancɛ kɛ i ka dɔn min ye Sanusi Buya a sigili la ministre ka dɔn ministre de l'agriculture ale tun bɛ kɛnɛ kan ni ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ka dɔn maa kura min n'o sugandira ani ka dɔn a y'i sigi maa min nɔ la n'o tun bɛ cɛ furancɛ la i ka dɔn o fana tun bɛ kɛnɛ kan ani ka dɔn min ye sɛnɛkɛlaw ani ka dɔn min ye an ka
jɛgɛ mɔnaw ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Moro Buya a sigilen a ye foli ani tanuni a y'o lase bɛɛ lajɛlen ma a ko maa kelen tɛ se ko la a ko an bɛɛ lajɛlen ka jɛ min ye an bɛɛ de ye sɛnɛkɛla ye an bɛɛ de ye mɔnikɛla ye wa an bɛɛ lajɛlen de ye baganmarala ye an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko sanko ta a k'a dɔn gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye lakanabaliya ye ani covid-19 min n'o n'an bɛ i don an senna k'o ye nbalan don ko caman na nka olu na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ walasa a k'a dɔn min ye an ka sɛnɛko a n'an ka a k'a dɔn min ye an ka bagan mara ye fo ka taa se an ka mɔni ma nin bɛ se ka bila ba la cogo min o yiriwa o tɛ taa a k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ kɔ min a y'a jira k'a fɔ min ye président de chambre locale ani chambre régionale fo ka taa se a k'a dɔn ministère de l'agriculture Moro a élevage et de la pêche ko a k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen n'o y'u baarakɛ ɲɔgɔnw ye ani k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'o ye baɲumankɛw ye ani dɛmɛbaw ka a jigi bɛ olu bɛɛ lajɛlen kan n'o tɛ k'ale kɔni tɛ se kelen tɛ se ko la dɛ ala maa kelen tɛ se ko la dɛ a banna nka bita dun ye n'a di ɲɛmaaya taara k'a den ma kaba dɔrɔn bɛɛ b'a bolo don a kɔnɔ k'a i sigi k'i filɛ a banna n'o tɛ maa kelen kɔni tɛ se foyi la hali ka n'i disi gosi n'o ye o b'a jira minisiri la k'a fɔ min ye a ye chambre min filɛ nin n'o ye k'a dɔn APK min Moro k'a dɔn b'a jira minisiri la ko ni Ala sɔnn'a ma k'olu na baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ Sanusi Buya si la ko k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'olu na baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali chambre bɛ ye k'a dɔn farafinna chambre la belebelebaw fɛ ayiwa n'u sera k'a kɛ a bɛ diya Buya i ye nin fɔ an kɔni bɛ k'i tanu hakilina ɲuman don n'a sera ka kɛ a bɛ diya nka n'a ma ɲɛ i bolo anw kelen b'a fɔ yan an di ɲɛ fila an di foyi filɛ wa an bɛ min fɔ a ye n'i sigira Mali maa ɲɛmaa la a y'a fɔ Buya si la k'i kɔlɔsi maliden ma ɲi maliden caman bɛ yɛlɛ a fɛ k'a sɔrɔ a place nege b'u la a ka d'u ye fana Buya ɲinkisɛ jɛn bɛ a turulen joli de la a banna f'i k'o de faamu o ma n'i y'a kɛ k'a ɲa a banna n'i m'a kɛ k'a ɲa anw fana bɛ yan anw n'a ɲɛfɔ u kana don i ka k'i kuma yɛlɛma dɛ a banna i nana min kama a kɛ i ka baara kɛ ko ye fɔ ko ye a banna n'a ma ɲɛ yɛrɛ fana o fana ye fɔ ko ye Aramata S Keita ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ indépendant kɔnɔ an bɛ ara fo ka indépendant maaw fo k'i yɛrɛ fo lase kɛ ko ɲuman na Yusu bɛ Nouvelle Horizon ta i ye Nouvelle Horizon ta Mahamani Ture ale fana kɛn bɛ ka fasiri kɛ a ko tile damadɔ o ye tile caman tɛmɛnen kɔ nin tun ye maaw ye n'o ye kɛnɛya tigilamaw ye n'u bɛ i k'a dɔn adamadenya o kɛnɛyaw nɔfɛ taama la n'o tun bɛ Kucala cercle kɔnɔ Kucala région kɔnɔna la ayiwa ko min ye maa dɔw ye olu ta yaw ni ka tɛmɛ n'u ye tile caman tɛmɛnen kɔ ko u kana bilala sabu u taara ye fɔ Sikaso fa dɔ fɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko marisi kalo tile 15 a ma diya an ka jamana in kɔnɔ koyi sabu yɔrɔ caman bɛ yen binkani taara k'o sɛgɛrɛ 2021 san in na Yusu kɛnɛya tigilama minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ la ka maaninfinw furakɛ bugudaw la a ka diya ko cɛrɛ ale bɛɛ i k'a dɔn yɔrɔ min fɛ o de ye Kucala ye k'u ye maa dɔw ta yaw ni ka tɛmɛ n'olu ye olu dun b'u ka kɛnɛya baaraw n'o wuli ka jɔw de la ayiwa k'u tun bɛ u k'a dɔn furakɛliw de la Kucala o k'a dɔn marabolo kɔnɔna la ko ninnu ka wuli ka jɔ k'u y'a daminɛ kabi alamisa don marisi kalo tile 4 21 san o kuma marisi kalo tile 15 i k'a dɔn maramafɛntigi dɔw nana ka na suru mairie kan nin yɔrɔ kofɔlen na ka ninnu ta yaw ni ka taa n'u ye ko min ye i k'a dɔn direction régionale min bɛ i k'a dɔn Sikaso o kɔnɔna la olu ye kunnafoni u y'a sɛmɛntiya ayiwa Yusu min ye Mahamani Ture ye a ka fɔ la ko kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko minnu bɛ sɛbɛn in kɔnɔ ko kalama kosɛbɛ ayiwa ko min ye ntɛnɛndon ye marisi kalo tile 15 nɛgɛ ɲɛ 7 ka taa se nɛgɛ ɲɛ 8 ma mairie kɔnɔna la min ye cɛrɛ mairie kɔnɔna ye ayiwa ko maramafɛntigi dɔw nana ko i k'a dɔn k'a fɔ ka na jigin baarakɛlaw kan ye minnu tun b'u ka ci la n'o ye kɛnɛya o ciw ye ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn o yɔrɔ kofɔlenw na k'u ye i k'a dɔn maa dɔw minɛni ka taa n'olu ye n'o ye kɛnɛya tigilama ninnu ye maa minnu don Famolo Kulubali Aruna Jara Seyidu Mayiga Saudu Mayiga ka taa se i k'a dɔn Sinamori Konate ma ni i k'a dɔn ani Buguni Burama Jara fo ka taa bila i k'a dɔn Mamadu Jara la ayiwa Abubakar Sidiki Fɔnba ale ka fɔ la n'ale yɛrɛ ye CNT maa ye a ko k'ale cakɛɲɔgɔn de ye nin kɛnɛya tigilama ninnu ye ko binganikɛlaw filɛ k'u ta yaw ni ka taa n'u ye o fana tɛmɛnen kɔ i ka dɔn ko min ye maa kofɔlenw ye ko u tun bɛ moto de la n'o ye senfilamafɛn ye k'u maa 8 bɔɲɔgɔnko olu de nana ka na nin kɛnɛya tigilama ninnu ta ni ka taa n'u ye min ye k'a dɔn marisi kalo tile 18 ye sa tile 3 tɛmɛnen kɔ u ka ta yaw la k'u minɛbaw de y'u kana bila nka u taara ye fɔ Sikaso buguda dɔ la fɔ min ma ko Waraso o kumana ko o ni Sikaso dugu kɔnɔna cɛ a bɛ kilomɛtɛrɛ damadɔ bɔ koyi ninnu taara ye fɔ yen de u y'u kana bila ye de o kumana ko min ye k'a dɔn nin ko ye sa ko maaw ta
tali yaw ka tɛmɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na k'a kun dɔnnen don kosɛbɛ an ka saheli bolo n'o ye kɔrɔ marabolo ye ani camancɛ marabolo la ko nka ko sisan sa ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen de dama ka kan nin maa kofɔlen ninnu na k'a sabu kɛ kabi jamana binna i k'a dɔn gɛlɛya sigiyɔrɔmalenw kɔnɔ kabi 2012 san fo ka na se bidon in ma i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn gɛlɛya olu de bɛ ka maaw sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ wulikajɔ sɛbɛkɔrɔ kɛlen don ayiwa ko tayaw kɔni k'o ma ban nin yɔrɔ ninnu na 2019 san na i b'a ye k'a fɔ ko i k'a dɔn taabolo kura ko anw ka jamana a y'o sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ k'a sabu kɛ min ye lajabaw ni bingani walew ye ani k'a dɔn lakanabaliya ye k'o de ɲɔ ɲana ka taa fɛ kosɛbɛ camancɛ marabolo yɛrɛ ko olu m'u yɛrɛ sɔrɔ abada ko min ye gɛlɛya ye k'a sigiyɔrɔmalen don jango yɔrɔ min bɛ wele ko Litago Guruma k'a si bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye min ye k'a dɔn jamanadenw ye k'olu labilalen don u yɛrɛ ma ni kati gɛlɛya wale kɛbaw ni saya sɔsɔlaw bɛ taa dankari u la ayiwa sanga ani waati ayiwa ko min ye k'a dɔn kɛnɛya tigilama ninnu ye ko olu ta bɔlen kɔ ye ko lajaba min bɛ maaw kan u ka sigiyɔrɔ la mugu pɛrɛnta minnu bɛ yen nɔ ni u b'olu bolola dilan ka t'o don an ka siraw kan k'o fana ye lajaba se maa caman ma maramafɛnmisɛnninw folofololi anw ka jamana kɔnɔ k'o tɛ ko kura ye tuguni o bɛ sɔrɔ i ko marabatigɛ min ye k'a dɔn murufaw ye a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ko lajaba dantɛmɛ k'o kɛlen don yɔrɔ dɔw la hakaja sigiɲɔgɔn kɛlɛ ni siya kɛlɛ ko nin bɛɛ nana i sen don anw ka jamana taabolo la 2019 sa k'a ma ja dɔɔni ayiwa ko nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye lakanabaliya ye ani kɛlɛ sigiyɔrɔmalenw ko olu minnu bɛ ka kɛ sanga ni waati k'i b'a ye k'a fɔ ko o bɛɛ tɛmɛnen kɔ k'olu ye gɛlɛyaw ye min bɛ jamana sigi a sen sabara kɔnɔ nka jizo ko fana nana don a la jizo tɛmɛnen kɔ ja fana nana tuguni ko nin ye gɛlɛyaw ye jamana bɛ lahala min kɔnɔ ko i k'a dɔn waati yɛlɛma tile min fɔlen don ko o misaliw de ye ninnu ye ko nin ye fɛn ye ni a digi bɛ kɛ maaw la maa minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ olu ye i k'a dɔn maaw ye dɛsɛbaatɔw ye min ye gɛlɛya ye a kɔni sigiyɔrɔmalen cayara nka fɛn ma bɔ a la dɛ ko min ye o kɔlɔlɔw ye sa o de y'i k'a dɔn maanifinya ka gɛlɛyaw ta ka ɲɛsin adamadenya yɛrɛ ma k'o fana sigiyɔrɔma cayara k'o bɛ ka yɛlɛn de fɛn tɛ ka bɔ o la o k'i bɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya 4 bɛ yen o gɛlɛya 4 bɛɛ lajɛlen n'a kɔlɔlɔ 4 don ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ maaninfinw magoɲɛfɛn fɔlɔfɔlɔ o ntanyani i la o ye gɛlɛya dɔ ye ayiwa min ye i k'a dɔn jamana a ka cakɛda bolomada yɔrɔ minnu bɛ ni maamagow bɛ dilan yen ni i m'o fana sɔrɔ o fana ye gɛlɛya ye ani lakana ani tangani ka maaw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fiɲɛbɔda ɲini ka di u ma n'o i balila o bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se i k'a dɔn dabalo ma ko nin bɛɛ ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu min a bɛ maaninfinw tɔɔrɔ kosɛbɛ ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko maa 8,000,000 n'a kunkanfɛn 200 ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko gɛlɛya b'olu kunkan bi ko nka ko 4,000,000 n'a kunkanfɛn 300 de bɛ yen minnu mago bɛ maaninfinya dɛmɛ yɛrɛ la teliya la n'o ma kɛ fiyewu a dɔ la a bɛ kɛ gɛlɛya banbali ye u bolo Mamani Ture ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro yana an ka waati sera nka Moro a ka dɔn min ye festival culturel o ko Baɲa sisan a ka dɔn kalo tile 22 tile 21 place de l'indépendance la a ka dɔn min ye an dɔgɔnɔw an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a kɛkunba u ka dɔn u ye welewelemada min k'a kɔnɔ o ye a ka dɔn an bɛ se ka sigidaw lakana cogo min na Moro a ka dɔn n'o bɔra ye min ye ani an ka danbew ni an ka taabolo Moro olu bɛ se ka sinsin cogo min k'a sigir'o kan wa o kunbɛlen don ka o ni maa minnu y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka tila ka olu don a ko la o tɛ dɔwɛrɛ o ye ka dɔn u balima filaw ye i m'a ye sa ko gɛlɛya bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ nkalon ye nkalon don sa kabi Ala ye diɲɛ da kabi Mali wolola fila bɛ kadɔ kan mɛn kadɔ bɛ filakan mɛn kabi Mali wolola ninnu bɛ jɛ la u bɛ sigi la furuw b'u cɛ fɛn bɛɛ b'u cɛ sigi ɲɔgɔnya kɔni o gasi ka bon n'i ko n'an ka sigi n'an ka kɛlɛ don o kɛlɛmisɛnninw bɔlen ko a la ni ɲɔgɔnna balaw ni gɛlɛya ma deli ka don ni siya fila ni ɲɔgɔn cɛ Amidu Angoyiba n'o de vice président Jɛna Dogo ye Moro ale kɔni y'a jira k'a fɔ festival Ogo Baɲa Moro ko festival don ko dantɛmɛwale tɛ ka festival ni ani tɔw tɛ kelen ye Moro min a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin min kɛ sababu ye min adamadenya sira ani bɛn sira o bɛ se ka tɛmɛ a bɛ k'a dɔn maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ko nin min kɛ sababu ye i k'a dɔn k'o sira taama Moro n'o bɔra ye i k'a dɔn a bɛ tiɲɛ yɛrɛ la mais ni festival ye Moro ko maa bɛ se ka fɔ tare festival ni a bɛ k'a dɔn a lawulila hakilina min kama bɛɛ ni keleya don min ye fila ani dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa maliden bɛɛ lajɛlen ɲin b'a la koyi an b'a f'u ye ko diga po ye ani tiyabu a banna wala y'a yɛlɛla i numbo bɔ ne m'o f'i ye dɛ ne kɔni m'o fɔ wala Petit Goro ka dɔnkili tɛ yan Petit Goro y'a fɔ wala y'a yɛlɛla i numbo bɔ wala y'a yɛlɛla i kɔrɔ y'a faamu ouais
a bɛ ka fɔ ten mais a kɔrɔ tɛ k'i k'i numu bɔ tiɲɛ na dɛ jangɛnɛw ko tiga ye n'a ye tigadɛgɛ ye n'a ye muru an bɛ tasibila kɛ ka jalele ma wallahi muru surufukɛnɛ don wallahi muru nin ye a ye kadɔw ka dɔnkili lase yɔrɔ la wallahi muru a kan ka di a yɛrɛ jelima ka di wa a tɛ muru kabini ala ye nani n'a jara an dɔn an tun bɛ ɲɔgɔn kan muru ala ma une semaine bɔ ɲa ka bani mɛ ala ni Sumayila Togo ale ye Dunguyara o maa ɲɛma siɲɛtalaw Sumayila Togo muru ani seru nan tun bɛ ka ɲɛnajɛw la i tun bɛ kajalele y'a kɛnɛ kan wallahi Tugunagura ye nisiri kɔni o don ko club des amis de ba de kɛnɛ kan bon mɔgɔtigi dɔ ye dɔnkili da ye a tɔgɔ yɛrɛ de ko Delphine Munkoro Delphine Munkoro don walama Danbele don Delphine Munkoro don ne y'a filɛ k'a filɛ dɔrɔn ne hakili jiginna Dunankɛ Koyita la wallahi an de sani olu de fɔlɔ fana ye bɔbɔ dɔnkili bila olu de bɔbɔ wallahi Dunankɛ Koyita ye Delphine lajɛ dɔrɔn miiri jiginna Dunankɛ la an ko kumana n ko den e k'i jija sa dɛ Dunankɛ y'a bila yɔrɔ min tɛmɛ yen na dɛ wallahi a ye bɔbɔ dɔnkili da o don ko a jara bɛɛ ye Dunankɛ de kun y'a ta k'a yanga nka nin nana kɛ tiɲɛ tabaa ye ala ka si di den ala ka si d'a ma awɔ an ka kanw dɔnkiliw ka di kojugu o de ka di kojugu e ma ina baba nana Sidi Moribo Kan Jalo a ka ye wari ko barika si de wulila ne sadi ko nin ka ɲi o n sigilen kɛnɛ kan ye ko n ka ɲi ninnu ma taa ina la koyi ayi ninnu ma taa fɛn na balafasege o ma tɛmɛ yen fɛ wa muru ayi an ka fɔlɔ comédien ninnu Jimba ninnu ni Michel Sangare ninnu muru olu ni an ka bi comédien ninnu e k'u lajɛ bani mana kan fɔ maa neni ne ko kelenw don wa giringajɔ nafa t'a la démocratie tun tigɛ ba fɔlɔ ye Jimba ninnu de ne ko sani ɲɔ ni cikɛ ɲɔ ye kelen ye wallahi o tɛ kelen ye yiri min turula ani yiri min falenna a yɛrɛ ma kelenw don olu tɛ kelen ye kan'u da ɲɔgɔn ma u sanga ɲɔgɔn tɛ wallahi olu bɔra kalansoba min na o kalansoba lakonen don diɲɛ fantan 4 fɛ a banna u ye kalan min kɛ u y'a dɔn u y'a faamu a banna u ye baara min kalan u sera o kɛ ko fana na a banna ani ɲɛpan k'an bila la tilese kuncɛ k'a ka di ko wari bɛ sɔrɔ a la kelenw don wa ko dɔ bɛ sɔrɔ a la an bɛɛ ye maa dɔ ye o bɛɛ y'a kɛbaa ye o t'a kɛbaa ye e ka lajɛ kɛ i t'a minɛ o ma wa ne yɛrɛ bɛ Gima filɛ nin n'a jara Gima i furadama tɛ Gima nɔgɔlen k'a bɛ comédie kɛ ou bien ka fini farafaralen ninnu don Gima sauf fo n'a bɛ rôle dɔ la hali Gima nana sisan k'a jɔ comédie tɛ dɛ a tɛ scène kan dɛ k'a jɔ k'a ɲɛ wusu la dɔrɔn i bɛ yɛlɛ a banna ça c'est inné voilà e bɛ mun nɔfɛ o la ani maa min bɛna yan n'a k'i layɛlɛ a b'i dusu tiɲɛ o ye kelen ye wallahi i yɛrɛ dibini bɛ dimi n'a fɔ n ka tɛgɛ busa lagalatɔ kanw ni maa neni ni fɛnw nin tɛ nin ɲɔgɔlɔnbɔ ye dɛ wallahi ɲɔgɔlɔnbɔla yɛrɛ wolow bɛ yan nɔ ne yɛrɛ dɔgɔkɛ filakɛ jan a bɛ ɲɔgɔlɔn bɔ ka taa ban diɲɛ fara lahara kan i tɛ dɔgɔyama y'a la ne yɛrɛ de a ɲɛ de ye Salimu ye ne de ye Salimu ye a sɛbɛkɔrɔtɔ bɛ ka sange siri a furumuso bi wallahi ko dugutigi e m'a faamuya k'o ye baasi ye bon a bɛ nafigiya yɔrɔ min joué ne m'o fɔ dɛ n dɔgɔkɛ jan don o nafigiya Bakari Sote a bɛ nafigiya yɔrɔ min joué o nafigiya bɛnnen don a da yɛrɛ ma dugutigi ko ye kojugu a ko dugutigi e ma ne faamu wa hali bi a bɛ k'i sigi a bɛ kɛlɛ ka wuli jagoya la u ka Salimu sigi Jakarija kɛnɛ kan ale de b'a fɔ ko la vie de Bamako n'o tɛ a taara dɔ jɔ k'o bloc hôtel Lamijɛ la k'o ye ale tonton ka yɔrɔ ye wallahi a ma nɔgɔya don dɛ ka tila ka wari minɛ o la f'a b'i dogo mobili ɲumanba min bɛ tɛmɛ f'a b'i bugu k'a bɛn kɛ tɛmɛtɔ ka sɔrɔ nkalon Bakari ma ye dɛ wa ale de tun ko jamana ka dɔɔnin d'a ma bɛrɛ tɛ dɛ u ka dɔɔnin di dɔrɔn ale n'a ka ɲɔgɔlɔnbɔ jamakulu bɛ wuli ka diɲɛ bɛɛ la faamu k'u sensibiliser ni ɲɔgɔlɔn ye ko fo ka taa Mali k'a ta yan fɔ Kidali k'u ma ale kala don ɲinina ka bɛn n'a ye ale tun taa Kidali la a tun b'a kɛ Bakari cɛ min ko chef d'antenne kun don ACR la awɔ n b'a dɔn Ina Jatafɛn a bɛ kɛnɛ in dɔn koyi n'a bɛ taa Kidali ne ka juru b'a la a b'o sara fɔlɔ dɛ ayi ɲɔgɔlɔnbɔlaw tɛ se olu ma o tɛ se olu ma ayi olu bɛ taa ka t'u la faamu n'a kɛra ten dɛ mais u ma kala don ɲinina ka bɛn ni Bakari ka taabolo n'o tɛ se y'a sɔrɔ a ɲɛ sɔrɔ ko la koyi n dɔgɔkɛ min don a kɛɲɛ ko man ca dɛ a bɛ n ka juru sara n'a seginna o don n'a ma segin n ka foyi t'a la bon hali n'a taara a bɛ segin wa hali n'a seginna fana n'i ka juru ma sara ne yɛrɛ b'a sara a banna awɔ n dɔgɔkɛ Moro waati korona o kɛra min ye an bɛ foli lase an balimamuso ma Moro n'o ye aw ka dɔn Aisha Aidara an b'a fɔ ONG Rahma pour orphelins min ye Negamag Babi k'a b'i fo k'i waleɲuman dɔn
nigamaga kado alibi muro Amadou Pate Diallo vie Diallo ana furumuso Aja Sumano Maramu Diallo ko ka foli fiye Aja de go ni shiri soro ki bloqué fi faribisma muro bubu bacili nuba wala ko PDG bago jigorona sela Salfu Bari alebe donna falaje Ibrahima Cissé inspecteur des finances do sebeni ngoro muro ka foli la se sanga ani wati mi kado fode kone amba fo donna kati komana ngoni o kuma namba foko kambe ni alaka jeye kuna foni wera wolu keneka alisha ka nyamadal ni kuluma jola Café Niger Café Niger